أعوذ بالله السميع من الشيطان الرجيم. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نمغلا. نعم. أمبي ألفو. نعم. كهلا بركة. نعم. كهلا ولي مندو. نعم. بيني على كجين. نعم. تو قالوا كلناني. نعم. سا قالوا ناني نعم. سا بافلا أنا مغني دورو. نعم. أمي بانغو دويلا. نعم. نجلا فيانا. نعم. أمبي جينيسي فيا. نعم. كويلة كنا نيون ويلة كنيون هقلي جي. نعم. لامياني على كراكولا. نعم. أني مولولا. نعم. أمبو كنكايا. نعم. فلو أمين جلا دوغتيكي فو. نعم. كان جلا المامي فو. نعم. كان جلا أنصار الدين فو. نعم. كان جينيسي ميمبا كنكايا قولو فو. نعم. أو فان فان ياغا بار بلا كاغا دو بلا كايرا دوغا كنايا. نعم. كبفو. نعم. وكوفي أمبلا كاو. نعم. أمبو فوني كنكايا. نعم. وكوفي نعم. أمي فولي نيشين بانغو كبما. نعم. نامو وكوفي. نعم. فولي لاباني فولي فلو. نعم. أني فولي بيبي نيشين توربا ميما. نعم. ويا أنفانا أنغرا مغنا نيماي. نعم. سيدي شريف عثمان مداني حيدر. أما حيدر فو. نعم. كايدر بركدا. نعم. كاولي نماندو. نعم. نكنكا. نعم. حيدر كران نيمو نيماني أما. نعم. أهننا. نعم. أكرام في. نعم. كامبلا سرانيما بكا. نعم. ني سراو سراي أونغرو. نعم. من كاي. نعم. مغشي مامبلا كان حيدر. نعم. وني سراي سرانا ميمي. نعم. دالا كوي أنغا فلي. نعم. حيدر مو فنافواني. Yeah. علي جابا جرا. نعم. كان فيجي كا كودو كا كويدر يامبلا لا تشني سراكا. نعم. وبانا. نعم. تلسترفلا كرا سبابوي. نعم. كوبا. نعم. parce que ni o kiga dugula نعم. ni ma metele fle o bina tige lakini aidara te نعم. aidara kera anve نعم. ni dusukun maya نعم. kan kanu نعم. ni here نعم. kan bla sranymaka نعم. ambe karamo fu نعم. ka de brajele fu نعم. karangare nyana نعم. angara mogba نعم. السيد شريف احمد ثاني haidara نعم. ana zuriya be نعم. ka duwo ku نعم. o kofe ambaw نعم. kan jara na balma musu نعم. kane na mbu fu نعم. ka duwo ku ka duwo nyinu fe نعم. ala ka here kan نعم. o kofe anya foy نعم. مولود على كرب بغني صلى الله عليه وسلم ولا بلد أمبلو نعم. سراكرو جدا نعم. على مسان نتا نعم. كادوجة جمالة نعم. واجل باي سراكرو نعم. جمال كليب بيدي نعم. كادوجة سبيرلا نعم. واجل باي دويلا نعم. سبير أمس ركا سرا ديستريفي كما نعم. نو إبا إدرا ناكا ديليغاشون نعم. وما كانيني بانوكا بفه نعم. أنغا فرانيونغا نعم. نيجي كوبادي نعم. نيانا في بي سبابو دي نعم. فمي نرى سيبان ngoya نعم. وي أيدرا دي نعم. أنولو لا فيا كمويا نعم. كبويا كانزغي بمako نعم. an yɛrɛ kun kɛra bamakɔkaw ye نعم. an yɛrɛ fɛ نعم. mɛ karamɔgɔ de ye yamarudi نعم. k'a fɔ an ka segin baningo نعم. an kana baningo dilan نعم. an mana foyi la baningo ni dilali tɛ نعم. wa maa si ma yamara n'o ye ni ayidara tɛ نعم. an nana n cogo fɔ faso la نعم. sirakɔrɔ jɛda نعم. ka sɔrɔ ka bombardement kɛ dɔɔni dɔɔni نعم. bɛɛ ni keleya نعم. dabalijugu ka dabila نعم. ɲɔgɔnfaa ka dabila نعم. an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ نعم. ka ɲɔgɔn sen bila نعم. k'o wele da baningo dugu kumaba ni misɛnmanin caman na نعم. o wele da mɛnne نعم. an sɔrɔla k'a ɲini karamɔgɔ fɛ نعم. a ka ciden bila ka na baara lajɛ نعم. a sɔrɔla k'a denkɛ bila ka na نعم. n'o ye sirifikɛ bakiri olumu iba نعم. u kana baara lajɛ نعم. san kelen san fila san saba نعم. san naani نعم. baara bɛ cogo di نعم. mun kan ka kɛ نعم. o hukumu kɔnɔ sa نعم. karamɔgɔ jigi ye an ye نعم. o tuma ni karamɔgɔ jigi b'i kan نعم. i yɛrɛ k'i jija i ka k'a jigi faba ye نعم. o tuma a jigi fa ye jumɛn ye نعم. jogo نعم. danbe نعم. ladiriya نعم. ani bɛn ɲinini نعم. kabila kɔnɔ نعم. sirifikɛ nani an ka mara kɔnɔ yan نعم. a b'an ka mara sanuya نعم. a bɛ jogo dilan نعم. a bɛ bɛn sabati نعم. jamiya ansarudin islamiya نعم. a b'o dayɛlɛ k'o kɔrɔta نعم. o fɛn min bɛ na ni diinɛ sabatili ye نعم. ka bɛn sabati نعم. n'o bɛ ɲɛsin an ka dugu ma نعم. bɛɛ kan k'i ɲɛsin o fɛn ma نعم. i b'a nani an fɛ yan نعم.
ni mɔgɔ min y'a bili kɔnɔ ko ale kungo don o y'i fililen de baningoya e ni ne de ta ye o tuma sirifuw ye diɲɛ bɛɛ ta ye nka baningo ye e ni ne ta ye ɔ ni diɲɛ bɛɛ ka fɛn nana baningo baningo ka bɛɛ kan k'o de minɛ sɛbɛ la o la n y'a fɔ a ye k'a tamakiya bɔ a la Aidara bɛ se ka dɔgɔya diɲɛ kɔnɔ nka ni baningo ka ye Aidara dɔgɔya ne bɛ maloya parce que o b'a yira ko ne bilala ka na baara min na ko n ma se n'o tɛ ni n sera bɛɛ kan ka sabati baningo Badara ale nalen kɔ laadiriya kan ka sabati baningo ya jogo kan ka sabati ya furusa galo la o kan ka jɔya Badara ale nalen kɔ n'o kɛra ni Aidara sera ya don min wala ni Aidara den sera ya don min o b'a dɔn ko Aidara y'an bila ka na min na an mana kɛ yɛrɛ yira an y'a kɛ baara de la o de kama su ni tile wajuli bɛ yen o de kama an tɛ pan dugu kunna o de kama wajuli la an na kuma siw bɛɛ fɔ pour que laadiriya ka sabati an yɛrɛ ye san 10 kɔ min kɛ wajuli la fɛ yan o san 10 kɔ in bɛɛ kɛra de ka mɔgɔw de papa k'u jawuli joni jawuli baarajugukɛla jawuli cinikɛla jawuli faamajugu jawuli musojugu jawuli cɛjugu jawuli bɛɛ jawulilen kɔsa dabali bɛ tiɲɛ i bolo ne dabalijugukɛla jawuli la o y'a ka fɛn tiɲɛnen ye dabali bɛɛ tiɲɛnen kɔ an bɛ k'u wele ka na bɛɛ de ma k'u ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka ɲɔgɔn sen bila o hukumu kɔnɔna na n'a fɔra ko sirifikɛ bɛ na an ka bɔ ka kɛ kulu ye an seko bɛɛ lajɛlen la ka kɛnɛ bonya an seko bɛɛ lajɛlen la ka kɛnɛ a dara n'an fana bɔra fana an k'an ba sigi wajuli kɛnɛ kan ni sirifikɛ Iba donna kɛnɛ kan fo ale k'a dɔn ko karamɔgɔ ale ka mɔgɔw ladamunen don ni an yɛrɛ ka basigi cogo ye ani mankan dali telefɔni minnu b'an bolo an n'olu soneka nin bɛɛ mankan kan ka da ni bakirilu bɛ kɛnɛ kan fo Iba k'a dɔn ko karamɔgɔ ale ka mɔgɔw ladamunen don anw de bɛ dugu tila bɛɛ yaala ta kun ka tila k'u wele kun ka kumaw fɛ ladamu sira kan parce que ni min yera ne ka baningokaw la n'o kɛra ɲuman ye ne wasara ni juguman yer'u la ne leburura de o tuma télévision b'an nɔfɛ radio b'an nɔfɛ journal écrit b'an nɔfɛ wa fana téléphonetigiw b'an nɔfɛ médiaw la pour que an kana dazago ani ka tiɲɛni kɛ fo ka baara bɛɛ kɛ danbe kɔnɔ bonya kɔnɔ karama kɔnɔ ne yɛrɛ ka wasa sɔrɔ o la o tɛ sɔrɔ fiyewu fo aw o tuma maa kelen tɛ se ka ko dilan ala bɛ fɛn dɔ sababu don mɔgɔ la nka o kɔrɔ tɛ ko i kelen y'a bɛɛ ye hali ni se b'i ye wari se b'i ye sanu se b'i ye kɛnɛya i kelen tɛ se ka k'a bɛɛ ye n'i kelen kɛra bɛɛ ye kelen b'a bɛɛ cɛ o tuma ne jigi ye aw de wariko tɛ sanuko tɛ jigi ye aw de n'o tɛ mɔgɔ tɛ nin ko ba in daminɛ nin miliyɔn caman baara in k'a daminɛ k'i jigi da mɔgɔ dɔ kan nka i b'a daminɛ k'i jigi dalen to ala kan ala yɛrɛ b'a ka jɔnɲuman dɔw karaba olu bɛ ko dɔw kɛ ni nin tɛ o fana t'o kɛ o tuma o fana ye barika dɔ de ye an bolo an k'an jija nin ye kunnaja de ye an kunna jara ka bɛn ni Aidara tile ye an kunna jara Aidara de taamana an ka dugukolo kan an kunna jara an ɲɛ dara Aidara de kumatɔ k'an ka dugukolo kan an kunna jara an tɛgɛ donna Aidara de bolo walima a tɛgɛ dara an kunkolo la a tɛgɛ barikama an kunna jara Aidara de nana ne ya anw ye ji dɔ ta ka d'a ma a y'o min walima a ka mɔgɔw y'o min o bɛɛ ye dalilu y'i bolo lahara n'i ma da lahara la diɲɛ yɛrɛ la i bɔnnaw ni maa wɛrɛ bɔnna tɛ kelen ye o tuma cɛsiri de ɲinina fɛ k'an jija ka barika ɲini a bɛ ka tulo bɔ ko karamɔgɔ ale min anw bɛ ka barika ɲini an karamɔgɔ de la an t'a ka fɛn dun i n'a fɔ a ka wari dun an t'a ka sanu dun an tɛ fɛn ɲini a tɔgɔ la k'o kumaniya ma c'est-à-dire an b'a nɔfɛ ala ɲɛda kama wa an bɛ yen k'a ka hakilila sabati ni karamɔgɔ bɛ fɛ ka kuma ne fɛ n'a y'a daminɛ n b'a fɔ ustaz a to tan ne y'a faamu fo mɔgɔ k'i karamɔgɔ dɔn o cogo la n'i y'a fana dimine ye fo k'o dɔn a nisɔnkadi n'i y'o ye fo k'o dɔn a bɛ fɛ ka min fɔ n ye n'a y'o daminɛ fo k'o dɔn hali sisan tamani a y'a essayer ka ne waaju tabalida la ne y'a kuma kundigɛ fo k'a ka kuma b'a bolo a y'i to waaju la a bɛ k'a fɔ ko cɛw b'ale bolo a ye Burukina fɔ ka Kɔnɔwari fɔ ka ne sigilen dɔrɔn k'a tɛgɛ sin ne la ko ne yɛrɛ filɛ ko ale bɛ ka se de da ne kan ne tɛ ko anw ma ɲi dɛ ko ne murutira ko n ka taa dɔɔnin dɔɔnin mɛ ko ale tun bɛ ta de ale tun bɛ ne cogo in de la
mais ko si bɛɛ jɛra hakilisigi nana ne t'ale tun bɛ ta de mais ko an ka taa dɔɔni dɔɔni ale bɛ ka kuma ne bɛ ka kuma tɔ ɲɛfɔla fɔ ka taa dɛ pour que a k'a bila parce que n y'a faamu sa o tuma mɔgɔ kan k'i karamɔgɔ faamu hali n'a ma bɛɛ fɔ o tuma jija ni cɛsiri de ɲinan fɛ i bɛ baara min kɛ karamɔgɔ ye foro la i bɛ baara min kɛ karamɔgɔ ye sira dilan na i bɛ min kɛ karamɔgɔ ye baara o baara nin bɛɛ ye barika de ye i solo la i ɲɛ la ani i kɔ la c'est à dire i den minnu min na hali olu ni maa tɔw tɛ kelen i salen kɔfɛ i bɛ min sɔrɔ kaburu la o y'o de ye nka n'a jigira min kɔnɔ k'i bɛ ka nɛgɛ ko k'i bolo ta minɛ i bɛ se k'i ta tugu anw bɛ taa karamɔgɔ fɛ yan tɛgɛlankolon mɛ n'an taara mini min b'an bolo an b'o bɔ k'o di n'an y'o kɛ n'an segira ala yɛrɛ b'an ta kɛ anw tɛ jɔrɔ kungo la ne ka garibuw bɛ yan ne jɛɲɔgɔnw bɛ yan n yɛrɛ muso bɛ yan bilayi hali ni ayidara den nani hali ni miliyari de don miliyari diɲɛ bɛɛ k'i se mɔgɔ la ni muhamadu cɛ ne kelen b'a kɛ nka an bɛ ɲɔgɔn de dɛmɛ ka ɲɔgɔn de dɛmɛ ka ɲɔgɔn se ala ma ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn se kira ma ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn se sirifuw ma ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka diɲɛlatigɛ gɛlɛma tɛmɛ o tuma o ɲɔgɔn dɛmɛ sira an mago bɛ e la hali ni wari t'i kun i kunkolo o ɲɔgɔn dɛmɛ sira an mago bɛ e la hali ni wari t'i kun i ka kuma ɲuman o ɲɔgɔn dɛmɛ sira an mago bɛ e la sécurité o ɲɔgɔn dɛmɛ sira an mago bɛ e la i k'i jɔya ko vigile c'est-à-dire an mago bɛ bɛɛ de la ni min y'a bila i kɔnɔ ko fɛn tɛ n ko n bɛ nogo o y'a cɛnnen de fɛn ko tɛ nka an ye mɔgɔw de an tɛ se ka taa fɛn kɔ i ko mɔgɔ kɔni mɔgɔ ye mɔgɔ de ye an sigilen filɛ sɛ ye ka nin ye nin ye wari de ye yelen minɛn filɛ an kunna nin ye wari de ye boisson filɛ nin wari de ji filɛ nin wari an ye te min sisan o wari telefɔni jɔlen filanan nin wari n'an tilala ko wari bɛ bɔ kun k'a bila ɔ ne ko ala ko nin wari ko e bɛ yɔrɔ jumɛn ko wari tɛ yen i bɛ yɔrɔ yɔrɔ a bɛɛ wari bamakɔ hali ɲɛgɛn kɔnɔ don ne wari bɔ kabu b'a fɔ ko dɔrɔmɛ 5 kana b'o la ko 10 kana b'o la ko 20 yɔrɔ dɔw la ɲɛgɛn 40 a ma kɛ baara ye ɔ n'i sera ka ɲɛgɛn 40 sara ɲɛgɛn ye fɛn jumɛn ye i yɛrɛ bolo ye to min da ka du i kɔnɔ i bolo ye kini min du i kɔnɔ o kini tolilen cɛnnen n bɛ taa bɔ ka fili a tɛ fɛn ɲɛ bilen ko ka 40 sara ɔ ka taa kini san 40 k'o dun o bo kɛtɔ 40 i sera k'o sara silamɛya kan ka dɛmɛ 40 di aa silamɛya ni wari ko kuma bɔn k'o yɔrɔ la i kunkolo tɛ baara la i ɲinana bila i ɲinana ka ji san dɔrɔmɛ 10 ka taa sɔgɔli kɛ dɔrɔmɛ 10 yɔrɔ dɔ la n'i ye sɔgɔli kɛ 2000 bɛ sara ko sɔgɔli tigɛ yɔrɔ in n'i y'a kɛ plaki bɛ i bɛ 2000 sara ɔ n'i ye sɔnni kɛ 2000 bɛ sara e ji ye joli ye dɔrɔmɛ 10 e ye dɔrɔmɛ 10 fɛn min miniti 40 o kɔfɛ fɛn dɔ wulili fɛ min kan ka kɛ o kɛtɔ kun faamaw y'i minɛ ko 2000 i y'o 2000 bɛɛ sara i ka bila mɛ n'a fɔra ko wajuli bɛ yen ko an kan ka 400 sara ala ko nin wari ko e ni 2000 sara ye sɔgɔni ni gansan nɔrɔma sɔgɔni kun kan ka kɛ kulusi la an tatɔ ka bɔ kɛ kulusi la an tatɔ n'o kun kɛra wari ma b'o la o tuma an b'a lajɛ o kɔrɔ ko fɛn dɔ bɛ se ka wari kɔ mɛ bon ma se ka fɔ wari sukɔnɔ ma se ka fɔ wari hali n'i tɛ fɛ ka wari sara burusi kɔnɔ yan bi i tɛna tigɛ sɛnɛ i yɛrɛ la ka kabini sɛnɛ kabini sɛnɛ o wari de ye o hali n'i yɛrɛ bɛna sɛnɛ i t'a sɛnɛ sɔnni na koyi i bɛ taa pɛgɛsi de ɲini walima jeleba o tigɛ sɛnɛ dɔ an tɔgɔ o wari de ye n'a kala pɛrɛnna i na kala k'a la walima ni a den dagoyara i na taa daja hali n'a y'a sɔrɔ e b'a daja i yɛrɛ la i tɛna nɛgɛ kɔni dilan i yɛrɛ ye i na nɛgɛ dɔ sa k'o tigɛ ko k'a ye o bɛɛ ye wari de o kɔrɔ ye foyi tɛ se ka dilan ni wari tɛ anw bɔra don la sisan ka se yan an nana wari de la an taara mobili jɔ gaziwali taa yɔrɔ la ka gaziwali k'a kɔnɔ k'a bolo ka na yan wari la ɔ fɛn bɛɛ wari de ye ɔ ni maa min ko ala ko nin wari ye tɔrɔsitigi bɔtɔ a ka so ka na ale ye tɔrɔsi in ta a ka so o y'a sɔrɔ n salen b'a bolo yen 300 400 o b'o ci ka na tɔrɔsi mana tiɲɛ a bɛ dɔwɛrɛ ɲini telefɔni b'i bolo a mana tiɲɛ e bɛ dɔwɛrɛ ɲini wali b'a dilan moto b'i bolo an fɛn o fɛn mana wuli sisan n'an y'an ka moto tan n'a karila ka bɔ a la ka kari ka bɔ a la an b'a poussé su na ka so sɔrɔ mɛ sini tanna in bɛ dilan sini bɛɛ a bɛ dilan a tɛ to yen fiyewu moto tanna ma to yen o dilanna telefɔni ma to yen o dilanna tɔrɔsi ma to yen o sara tɔrɔsi kun ye jumɛn ye ko ka sira i ye ka taa i taa yɔrɔ la i kana talo ɔ tuma ala ko wari de bɛ bɔ ko ka sira i ye ka taa alijinɛ na i kana fili ka taa jahanama kɔnɔ
Troshi wajuli badi. Ko ka sere ngana talo. Nyaga sala ngoni na ona nyono. Ani bunna nuni saw. Obma jarame sara fana bete wi. Fika yele de ta. O yele de war boli, farkolo boli. Ibo do bi yele mene katani arjinya kono te bi fli. Obma ala kana fli. Obma ka fayna dro anda kana nya dawka. Aka boka ga kulwe chodi muso. Na taraka muso tonu ngola. Ma fo able nunu nga muso kacha. Lu kote. Nde aw fango venda manja. I debrouiller islamia kene boga tani muso yi. Abi puma do de me eto fanya ne tsigo fanya. Abina do ko kota kodeli. Abina ko famu. Abi puma do me yara bi dar to ro che ko do ko che ko puma ngora ni muso ma ko Wa tro a jogo bodo fora me to fo kele kono le mo fa dale barol ya me ebe mo fle to ya kata on mete waju ya ka muso waju et na saka na puma fi ka muso yana et na saka muso waju o muso be bulu ali be bende e mo ko be de na sike bo soro ai o puma au cheka ta waju ka ro ka ta puma me nu puma nu me o ba do ko au tata muso ko nigere au mago bu ka kishi srale la wallahi ni ya fi muso ye dongo do ko ala ko ki shuli che iga che se digi digi iga che se ko iga che ka daga o ko mete ala manga ko no ko gere kai oh me pour que ka boko ga kana ni karamo ya nyefo karamo mi ga muso ti ale fana mo ko ti la ale mo bi ga furu glalle na ko ko che se ko o kunye ka kishi de ko e bina dosa ki che bi ga minfo atika fa era ka endere kama abuga fa donga barga kama aye ferega ku cheka ta waji garola u cheka ta ku au cheka ta kelen digin flatugo au doni ngani min da ko ne nani soro oh na nani soro abo ni o nyi ni ko sebe do takata de limi da nani soro o triso nyuma mi ibo do ibe alaje min dusu ka boko no ka famu ka do yin ndai o tata di kramo ba la goshi ba ta ji ko bese min gale de wotu de min mai biu tano ma kele ve ni muso flabi ku ni min mai fiu na mai fiu serake ko ibo na ka bonyo wa tane yoro la ere mabba yoro mun ni tara ne fesa ni ka muso ibishinga ijole to dala dron kana wole ni nzoro ni manzoro mo wati ko tam karamo ko ni la karo nana ko ibi jo dala ko woro be ne bri kani zoro ngaje sawa umre o era ko ki mania na so da awo go etne kalamo la bila itara ay chesugo mo bele tane do karamo yo dalo do karamo ene wole du la fe ko amugo babal ni wulla to tola kana china wa ma ba mu china wa ka soro nere ti wolere o ngalo matgare baraji bade wola o tifo mo ngalo glali bade o glali o voilà bon c'est ça no go za ngo je ngunjila ngo a cha gara fo ngo yamla de oh no grâce ko karamo ene ti borgo be fe na ko iman ne barula ko borgo be fe baro bi kan ne fe parce que aba doko joro mo na ko me ga nuru wa do ale mo lu la ta to si kan fe ya donc et puis ni bora ça na bi bolo soy awo che wa ngara to si la karamo ko yan wole to si la cha ma be wole de on ne wole on me fo cheji nera ko nzigi me kan norala bi ba kete yade do opma fo che valeur ka do muso fo o muso do to do fiu na taro e valeur be yorom na de tanay ni mo ko sara giri no fa ki bla ci do la ka ko do keke ni bore ba so ka tasawa ko ali be janaba etene do billahi tane kala ni yani ne da nan dara yibe ko juli ni yi faro foko juya afro foi walma ibi telefon ci dro ko allo karamo me fo na ko bon breto le doni bi sen tay na ko jona ko ibo benya foko ba
Ati chido be ni musoro kwa. Naam. Ani o farandra ba fon fembe. Naam. Manu bi jinga baramato ni fo ka be ngu be ka ngono fo da ngunji la kana. Naam. Mo chananga tayna. Naam. Wato mo do sigara la. Naam. Etay badron wato fe farani na ka ba ko muso ni ma na mate ko. Naam. Lebe takke do ko badron. Agu mo muso ngam fa strada ma. Ngo chenyanga mabade ngo andi tandale ma dale ko ko mana na koni. Ngo fe bebe jo. Baramato fe mo ngunya bejo ngo chenyi bagatri mama ni ngele danga bi ko. Naam. Re. Dangare. Mama ko ni ndoro ko ni. Ni toro ala tife. Mo foka duya. Naam. Ero ko baken wallahi ko ngale na fela ko ni karamo am fofo. Naam. Ya opma wala mo ko karamo na todi. Naam. O be so we ka so bismo. Opma me duo ga benye. Naam. Ka duo ni na fe. Naam. نرى من الدنيا طرف مغنى اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا الله يا فرد يا جبار يا رزاق يا فتاح يا ذو الجلال والإكرام بحرمة وجهك الكريم أعطني صحة في الجسم والتقوى والأمر وفي أصل وسادة رزقك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله إن الله والملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم سبحان ربك رب العزة أما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.